Bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 20 san 2021 aw minnu sɔgɔlen b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka bɔlɔlɔ kanaw la an b'a fo dantɛ foli min na ni bamanankan kunnafoni sunu waati selen Mali kibaru jabarani kan aw bisimila. Mali gouvernement bɛ Niger wele yɛrɛminɛ ma kuma suguya dɔw fɔli la. CEDEAO jamana kuntigiw ye lajɛ balalen min kɛ septembre kalo tile 16 tɛmɛlen Ghana faaba la Accra. O kuncɛlen Niger jamana ka minisiri min ɲɛsin bɛ o ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. O ye kuma dɔw fɔ Mali ma min ma taa an ka jamana ɲɛmɔgɔw jimisira fɛ. O de hokumu kɔnɔ Mali gouvernement ye laseli sɛbɛn dɔ bɔ nin kari septembre kalo tile 19 san 2021 k'a ka nisɔngoya jira Niger jamana ka minisiri ka o kuma la. O siratigɛ la a b'a ɲini Niger fɛ a ka yɛrɛ minɛ kuma nasuguya dɔw fɔli ma teri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ kɔnɔ dansako walew kiiriko naani na jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ tiɲɛ tilennenya ani fɔkabɛn ma n'a tubabukan daɲɛsuru ye CVGR ye o y'a ka kiiriko naaninan kɛ sibiridon septembre kalo tile 18 san 2021 Bamako lajɛkɛ soba CICB la a sigira ko 3 tɛmɛnen min kan dankarili hadamadenw ka kannabila hakɛw la dankarili hadamadenw ka ɲɛnamaya hakɛw la farikolo ɲagatali ani mɔgɔw minɛni k'u latunu. Kiiri daminɛni lajɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ fɔkabɛn lafiya ni mɔgɔw tin donni ɲɔgɔn na ani Alize bɛnkan sɛbɛn waliyali minisiri colonel major Ismaël Wage bolo minisiri ɲɛmɔgɔ ka baarakɛ jɛkulu ka fara gouvernement minisiri caman kan olu bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. N'an taara kɔkan kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya ko Alizeri jamana kuntigi kɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika fatura k'a si to san 84 na. Alizeri télévision ye laseli kɛ jumadon septembre kalo tile 17 san 2021 k'u ka jamana kuntigi kɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika fatura a ye jamana mara k'a ta san 1999 na ka se san 2019 ma. Abdel Aziz Bouteflika lakodɔnna politikiko nasira fɛ kosɛbɛ Alizeri kɔnɔ san 10 caman kuntagala bana min y'a minɛ san 2013 kɔnɔna na ka hakili ɲagami lase a ma o y'a tunu mɔgɔw la ka waati kɛ fo ka se jamanadenw murutili ma a ka fanga ma san 2019 waati la a laban a ye walan sɛmɛ ka bɔ jamana kuntigiya la. Abdel Aziz Bouteflika bangera Oujda Maroku jamana na san 1937 kabini a si hakɛ san 19 a donna FLN ka sɔrɔsi jɛkulu la u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini kama Faransi la. O kɔfɛ a ye minisiriya jɔyɔrɔ caman fa ka se fɔ san 1978 ma. San 1999 sɔrɔdasiw y'a tintin ka don jamana kuntigiya ɲinini dafɛ. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la sa an b'aw ladɔnniya ko musomaninw ka afro basket kɛnɛ kan Mali ye Tinisi gosi kosɛbɛ. Mali bɔko fɔlɔ yɛrɛ la afro basket kɛnɛ kan sibiridon septembre kalo tile 18 san 2021 a ye Tinisi gosi 339 karita 4 bɛɛ kuncɛra Mali ka sebaya kan. Jɛnɛba Njayi kelen ye kuru 20 don bintɛnɛ septembre kalo tile 20 san 2021 Mali b'a bɔko filanan na laban kɛ kulu basikɛti la ani Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la nɛgɛ kaɲɛ 10 waati. Ni ne bɛ an ka bi kunnafoniw kuncɛ an b'a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ aw kan bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.